Ka tujini belebeleba ko kɛ kanuba jamakulu fɛ faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ka sabu kɛ suya kɔlɛ ni nɛgɛso juru ma bɛn fɛrɛw yan'olu ka dorogo ɲɔgɔn na tuma dɔw la a bɛ waati a b'o koro o kadara kɔnɔ a ɲɛ sɔrɔla sa an bɛ foli ni tanu ni wale ɲuman dɔ k'o kɛ ka ɲɛsin kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ma faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ayiwa jamana a n'a dogodogo ɲɛ tɔw la nin sanga in na an sigilen nin ye kunnafoni kɛnɛ kan ka ɲɛsin maa kunnasirilenw ma an bɛna an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la jabaru wahidu bɛɛ sɔn masa so fila masa min ye bidon jira an n'an kanubaw la an bɛ masaba in tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn o kadara kɔnɔ n'an y'ale tanu kɛnɛ min ka rasulu bi tanu ye k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidi a kan a n'a ka so dungo ni sahaba nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ ala ka nɛɛma ni kisi jidiw kan k'an masaw fo k'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn sara t'an bolo ka di olu ma hali bisa ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ o y'an se ye k'o dugawu kɛ olu ye minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala k'o nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye nin sanga in na i k'a dɔn k'a fɔ kanuba jama ye fila ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama nka nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye ni ala ka jɛ ye i k'a dɔn an sigikun ye olu ko ye bilakunkɛ tɛ maguwan ye o kumana an bɛ dugawu kɛ sa n'a ma ɲɛ k'an sigira kunnafoni kama tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman ala k'o nɔgɔya an kanubaw ye ayiwa min ye i k'a dɔn an b'a f'u ye k'u bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw fana ye bisimila o de dagalen don u ye nin sanga in na o kumana an kelen ko k'an wakilu kɛ fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw ye o kelen kelenw de sugandira o sabu tigani nguruna kumaba ti ban o kelen kelen minnu sugandira janjo u na k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman ala k'o nɔgɔya u ye ala seko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn ni k'a cɛrin suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw i k'a dɔn o y'olu ka baara ye ala k'o nɔgɔya u ye u b'u cɛ sirilen don i ko dunungala ta nka tuma dɔ la nɛgɛw b'u kɔrɔbɔ de nɛgɛw de b'u kɔrɔbɔ tuma dɔ la aujourd'hui c'est non jarré a ma jarré bi dɛ a jarré do dɛ a technique mi kɔni ma jarré des femmes et un homme o jarré ko ka ɲi o jarré ko yɛrɛ de ka ɲi o ye la loi 052 o y'a bilalen a kunjugu kan anw y'a appliqué ya de à 100% anw b'a appliqué ya de à 100% o kuma janjo ko bɛɛ ka bisimila ka foli k'i yɛrɛ ye nin sanga olu ka sariya sunba ko o y'a jira ko wasabulon ɲɛma ko o de kan ka jɔyɔrɔ fa ni nin ko masina ninnu kɛra ko ka kalata labɛn tile 90 o bɔ ɲɔgɔnko kɔnɔ ko nka ko min ye k'a dɔn tiɲɛ o ye ko wɛrɛ ye nin ko in sen na ayiwa tiɲɛ o y'i k'a dɔn k'a fɔ dabolo wɛrɛ bɛ o la ayiwa ko min ye k'a dɔn ni jamana masinaw ye a dɔ la k'a bɛ i ka taabolo min na k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw ko olu de kɛra maaw ye ni ka dantigɛliw kɛ o kumana min ye k'a dɔn foroba cakɛdaw ye ayiwa ko maa minnu bɛ fanga la olu kɔni tɛna bɔ yen nɔ fɔlɔ o kumana min ye k'a dɔn fangako ye ko den de ye fa nɔrɔ bila fɔlɔ wasabulon ɲɛma o ma kɛ nɔrɔbilaba ye o kumana farafinna i k'a dɔn a caman cɛ bolow la i b'a ye k'a fɔ ko nin ko ninnu o ye taabolow ye ayiwa k'a tɛ bala maa la farafinna yɛrɛ i k'a dɔn a mumɛ kɔnɔna la nin ko kɛwale masinaw olu ka kɛ ayiwa ko fɛn min ye k'a dɔn communauté internationale ye olu yɛrɛ ko olu jɛra n'a ye ka bɔ ko sabu ko cadikaw sɔnna an ma ayiwa ko san 37 o ye k'a dɔn maa ye min ni a y'a fa nɔrɔ bila ko ani a k'a dɔn a fa yɛrɛ fana ka nali fanga la k'u ma janya ɲɔgɔn na ko ye sabu fa fana ye fanga ta san 38 nka o kɛra fanga dafiri dɔ hukumu kɔnɔna la a yɛrɛ ka maa ɲɛmaa min tun bɛ yen n'a tun b'o ka baara la n'o ye Hissène Habré ye fa y'o ka fanga dafiri a san 38 o kumana k'a labanna i k'a dɔn o kɔni ye a fisaya taama ye o labanna k'o kiri ni k'o kiti ale sigin bɛ Dakar n'o ye Senegali faaba ye ale kirila ni k'a bila i k'a dɔn kaso la kaso banbali o kɛra juillet kalo tile 29 2016 san na o kumana janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn an kɔni bɛ tasibila kɛ fure ye Wamsiru Asama ka fɔ la ko dɔw ko binkɛnɛ jenina don hali ni binkɛnɛ jenina kɔni don saya y'a ban pewu de ye n'a ma ɲɛ ko saya de y'a ban pewu k'an bɛ tasibila kɛ nin banbaatɔ in ye farafinna belebele in dɔ ye o kumana ko nin waati i k'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ se ka maa jalaki ko fure yɛrɛ jalaki da tɛ anw kun k'a sabu kɛ misimisi de bɛ yen nisɔngoya ni dusukuntɔɔrɔ de bɛ yen nin waati in na ko an bɛ yɔrɔ min ko bisa ayiwa ko anw kɔni anw tɛna n'a fɔ k'an bɛ i k'a dɔn jalaki ta ka fure sɛgɛrɛ nka nin cɛ in ka saya a bɛna kɛ kɔlɔlɔ jumɛn ye anw b'a fɔ ya kuma kɔnɔ ko maa kelen sa a tɛ duguba ci nka a bɛ duba lanɔgɔ a ta in kɛ bɛ o y'an bolo bi k'a ka saya k'a kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye o kumana Wamsiru Asama a jɔrɔla n'o ye cogo min k'a dɔn fatuli in fɔlen maa caman jɔrɔla n'o ye o cogo kelen na koyi ayiwa ko min ye a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn maa murutilenw sigiyɔrɔma ka ca ko erebellion bolofara ka ca ye ko siran yɛrɛ de bɛ ka kɛ sisan sa nin
waati ngana na kɛ Chad fana i k'a dɔn a fana ka basigibaliya daminɛ ni ye nin kana kɛ bisibasa ye ka ɲɛsin Chad jamana fana ma ka sabu kɛ maa bɛ maa la o dɔw bɛ n'olu y'u sen bɔ dingɛ min da la a datuguba man ca o kumana ko labɛnw ko olu ka kɛ ko Chad yɛrɛ min filɛ nin ye ko bi k'a dɔn mankutu min bɛ u kan o de y'u ka wolomasiri tabaw ye k'u jolen don k'u kɛ keye k'u bɛ kɛlɛ dɔn fo k'a dɔn nakari ko nin kana na kɛ fɛɛrɛ ye fiɲɛ ye ka wolomasiri tabaw fana kɔ don ɲɔgɔn ma ni k'u fara ni k'u bɔgɔ fiɲɛya k'o jɔrɔna ko bɛ maaw la ko Saheli bolo kɔnɔ yan n'i ko i bɛ cɛ gɛlɛnw ko fɔ kɛlɛ cɛfarinw k'i bɛ Chad jamanadenw i b'olu ko fɔ a ka ja farafinna camancɛ ani i k'a dɔn tilebinfɛ jamana la ala la k'u jɔda ka bon o kɛlɛ ninnu kɛnɛ kan kosɛbɛ kɛlɛ tun daba kun ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye o kumana janyo masa ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye ko a kɔlɔlɔ ntan tɛ ko ye ko sabu ko min ye i k'a dɔn ko segingani de bɛna kɛ fɛɛrɛ tigɛlenw na fɛɛrɛ min n'o kun bolodara jadimaw ani jatigɛwalekɛbaa tigilamaw kɛlɛliko la sabu nin tun y'a languloma dɔ ye min binnen filɛ nin ye anguloma belebele dɔ binnen nin ye faransi yɛrɛ bɛ ka terrorisi kɛlɛ min boloda Saheli kɔnɔ k'a jɔyɔrɔ kun ka bon o la kosɛbɛ o kumana ko yɛlɛmana don taabolo n'o fɛɛrɛ tigɛtaw bɛɛ lajɛlen na ko fo ka na se nin waati in ma i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw n'o ye Chad wolomasiri tabaw ye u caman kɔni bɛ yen nɔ u bɛ kɛlɛ kɛnɛw kan wa u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni kunkɔrɔta ni wasa ye sabu u dɔnko bɛ a la jatigɛwalekɛbaa tigilamaw kɛlɛliko wa ko Chad wolomasiri tabaw jɔn bɛ k'u kɛ keye o la koyi min ye i k'a dɔn nin ko ye sa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa min fatulen ye nin ye a dɔ la ko Saheli marabolo kɔnɔna la k'a fana jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ ko a bɛ maa hakili jigin i k'a dɔn k'a fɔ marabaajugu an yɛrɛ ɲinitɔ olu fɛ an n'olu ka kɛlɛw k'a bɛ maa hakili jigin o dɔw la ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ den fana ye a dɔ la ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛna fa jɔyɔrɔ fa ayiwa ko a ka kalataw ko k'olu labɛn ka bɛn ni waati kofɔlen ye o kumana min ye i k'a dɔn 2022 san a dɔ la ko o na kɛ a kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ waati ye nka diɲɛ tɔnba minnu bɛ yen ko communauté internationale o jɛkuluba minnu bɛ yen nɔ i k'a dɔn ko olu na jɛni nin ko ye wa ko olu bɛ sɔn ka nin bila fanga dafiri minɛn kɔnɔ koyi fanga dafiri dun tɛ ko carikaw jɛra n'a ye ka ban ko u yɛrɛ bɛna wajibiya ka Chad dɛmɛ fo k'u kɔkɔrɔma don ka tila ka jukɔrɔma don dɔ ta k'u sɛgɛrɛ ani bolomafaraw ko sabu i k'a dɔn k'a fɔ k'u terilakaw de don ko maa tɛ se k'i teri bila tile kelen ɲɛ guwan ye fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko n'a taabolo ye janjo musa wamsiru a samaka fɔ la a ko i k'a dɔn ko faransi ko u na i k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ kɛ ko ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ninnu ma ko yan'u ka gɛrɛntɛ ta ka ninnu sɛgɛrɛ i n'a fɔ u y'a kɛ jamana dɔw kan cogo min na k'a fɔ ko wajibi a y'a kɛ nin cogo in na ayi ko ninnu y'u terilakaw ye koyi u teriw wa ayi u t'olu ɲɛ guwan ko tabada a kala koyi awɔ u b'a to olu ta la nka min ye Mali ni Niger ni Burkina Faso ye anw de bɛ wajibiya sisan ka kɛlɛ to ta an yɛrɛ ye dɛ ka sabu kɛ mun ye k'i k'a dɔn ko jatigɛwalekɛbaa tigilamaw kɛlɛliko la ko nin y'a kolo girinba dɔ binnen ye wa jɔda tun ka bon an ka jamana saba in kunkanko kibaruya la kosɛbɛ ko anw yɛrɛ de b'an jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la sisan sa ni k'an cɛsiri ko dunun kala ta ayiwa ko duman minnu bɛ yen nɔ n'olu kan ka kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma an n'an ka wolomasiri tabaw kan ka wuli ka jɔ kɛ ayiwa nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ i k'a dɔn k'a fɔ bolodansen ka waati ye ko jango minnu kɛn bɛ k'u sigi biro climatisew kɔnɔ ka sumaya damu da i k'a dɔn k'a fɔ k'a sɔrɔ bɔɲɔgɔnko dɔw olu bɛ kɛnɛ kan n'o tɛ Idrisi Debi sumaya kun ka d'a ye kilimu kun ka d'a ye nka a kun b'o don to yen ka taa kɛlɛ kɛnɛ kan ka kɛ kɛlɛ ɲɛminɛ bere ye a ka jamana funtɛni ka bon anw ta ye Chad jamana funtɛni ka bon Mali ta ye nka a tun bɛ kɛlɛ kɛnɛ kan anw ka disibaw bɛ climatiseur kɔrɔ maa t'a dan dɔn dɛ généraux joli fefela u bɛ fefela kɔrɔ a bɛ k'u fɛfɛ dɔrɔn wa ko Debi a ta ma k'o ye salon kɔnɔ i k'a dɔn a fɔ climatiseur kɔrɔ wolomasiri tabaa tɛ k'i sigi bureau kɔnɔ k'a ta ma kɛ o ye o kumana fɛn min ye i k'a dɔn Ala ka hinɛ Idrisi Debi la i k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ta a binna faso ye wa a y'a ka kɛlɛ kɛ faso ye a ka wolomasiri tabaya ma kɛ gansan ye a ka jamana ma a ma kɛ gansan ye a donna la cogo min a bɔra la ten k'a donna daba fɛ wa a bɔra daba fana a bɛɛ n'a la cɛ minnu tɛ arambow ye commandow tɛ Arnold Schwarzenegger olu si tɛ nka Idrisi Debi Itno Chad faso de ɲuman a ka kan ka don tariku la farafinna kunna yerende a kan ka don tariku la farafinna yɛrɛwolo a dɔ bɔra ka bin nka
bɛɛ tɛ ko bɛɛ. Bɛɛ tɛ ko bɛɛ. Bɛɛ tɛ se ka kɛ ko bɛɛ. O de y'a tɛ bɛɛ ma kɛ ko bɛɛ. Sibe. Sanogo. An ka taa. Kɔrɔmɔgɔw n'i ye nin ko in ta k'a jateminɛ yɔrɔ min bɛ tali kɛ constitution ko kuma na hali n'a b'a fɔ ko peut-être en cas de décès en cas de vacances nka a ma fɔ ko président kuturu peut-être il n'est pas prévu dans la constitution ko président bɛ sɔn ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la fo ka taa ligne front na ka tila ka taa sa faso tɔgɔ la. Allahu akbar. Ni bɛ mɛn tariku la. A bɛ mɛn tariku la. Kuma dɔ la n'a ɲɔgɔnna kɛra ka caya. Wa hali n'a kɛra ka caya farafinna bankun tɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ka président kuturu bɔ. Nin t'a fɔlɔ ye o. Ayi ka caya a bɛ taa tɛ sigi kuma bɛɛ. Ko ale ye tɛ général min bɛna sa a dalen a ka liba kan nka ale tɛ yafuma la. Walahi a kun sigilen don n'a ka saya ye fa bɛɛ fɛ. Sabu cɛbakɔrɔ i kun ye jelekala de ye n'a cira yɔrɔ min a bɛ ban ye a ka haramuya. Ale ko k'ale madala n'ale bɛ sa a ka gila kan k'ale tɛ général min bɛ sa lika ja général bɛ taa sa kɛlɛ kɛnɛ kan ka kɛlɛ to a bolo ka faso dalen to a kɔ la. K'a sɔrɔ 70 ni sigiyɔrɔma caman palais kɔnɔ yen nɔ k'a ta kɛ fɔli ye u b'a kɛ ka technique di dɔrɔn nka mun y'a ta maréchal siɲɛ 2 ye nin ye. A taara janjo fɔlɔ min jara la o de la Tchadikaw y'a kɛ maréchal ye wa janjo 2nan in fana jara la sabu a kɛra Seydou ye. Siga t'a la wallahi a tora jamana tɔgɔ la a kɛra Seydou ye ani minnu bɛ sa faso nafolo dun yɔrɔ la olu tɛ sa u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ dɛ. Ayi ka sa u ka jamana kɔnɔ ayi ni hali minnu sara yan o y'olu salen kɛlɛkɛcɛ yɛrɛ la. Ni nin tun ye an ka maa dɔ ye i b'a sɔrɔ a bɛ kisɛ b'a minɛ an'u k'a ta ka taa Faransi wala Etats-Unis yɔrɔnin kelen nka a y'i tila ka jamana faaba de la. Ka tila ka taa sa yen Allahu akbar. Est-ce que Idriss Déby ye nin ye misaliw ka ca an ka nin kɛ misali ye n'an taw bɛ se ka misali ta nin kan a bɛ ɲa dɛ nka an tɛ min y'a sɔrɔ nin an t'an taw ka n'o ye nka n'u sera ka misali t'a kan a bɛ ɲa kojugu. Ayi u ka kɛ kɛlɛ yɛrɛ kan kan u bɛ taa mun ɲini ye fɛfɛla b'u kan. Anw bɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ ni politique ko kɛlɛ la fɔlɔ anw ka jatigɛwale ko kɛlɛ ma daminɛ koyi o ma daminɛ an tun wulila ka nisɔndiya nka a kɛra wuri ni nisɔndiya kuntala surunni Déby Itno o kuma an bɛ dugawu kɛ Tchad nationalité ta ko walima Burkina ta nka Itno taalen min filɛ nin mɛ ɲɛma jɔ fɔlɔ Kɔrɔmɔrɔ an bɛ dugawu kɛ bada n tɔgɔma Idriss Déby dankɔrɔba taar'i da nka sɔjugu ma taa da Kɔrɔmɔrɔ wa hakili b'a la Asakoba kura min filɛ nin ye Bangoni sanfɛ kosɛbɛ yanna Asakoba kɔrɔ tun tɛ bɔlɔn kɔnɔ Amadu nalen ale ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Asakoba k'a dawula ka bon o ma ka taa wali du ta luganse la ka Asakoba bila kɔnɔ k'a tɛ bɛn ale ma Amadu y'a Asakoba kura jɔ kɔti in sanfɛ o kurunbɔ karili la Idriss Déby kun bɛ yen a taara denkɛ fɔlɔ min bangena o don o tɔgɔ dara a la ni den in bɛ balo la saya sɔrɔ a kɛra baliku ye Bangoni Asakoba a kɛra maaw balolen ɲɛna yan wallahi Allah a bɛ wasabɔ seereya ye o kuma an bɛ dugawu kɛ k'a dɔn Idriss Déby hakilila banni kɔfɛ a ka kan ka kɛ misali ye farafinna jamanaw ma a kan ka kɛ misali ye wolomasiri tabaw ma a kan ka kɛ misali ye a ka kan ka kɛ misali ye k'a fɔ anw ka souveraineté min n'a bɛ bɔ an da an ka kan ka disi gosi n'a ye président ka ye ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ka laban ka taa fɔ ligne front na ka taa to faso ye o mana fɛn o fɛn k'a faso la o tuma o faso i b'a dɔn ko faso fana kun ka d'a ye Ala ka koɲanaba o tuma i k'a dɔn Kɔrɔmɔrɔ yanni an ka don min bɛ tali kɛ fasiri sɛbɛn min l'essor dɔ ko n ma ko Seydou Kulubali ko n ko sunkalo tile 10 ye bi ye ko bi y'a tile 9 ye 9 don o de ye sigasɛgɛ o de y'a to e fana sigasɛgɛra ka laban jaabi Seydou Kulubali an donna fili la impôt la ta in n'i y'a yɛlɛlen e ma sɔsɔli kɛ a ka se de ka di e ye a bɛ se ne ko ko 8 n'o tɛ ne ko nka sɔsɔli bɛ dɔbɔ ja de la o de y'a to ne ma sama kuma in nɔfɛ Seydou Kulubali impôt la kita ani ka dɔn la joie 13e arrondissement an ka to sunkalo tile 9 ye Essor i ka dɔn ale kuma an bɛɛ Kɔrɔmɔrɔ o kuma na min bɛ tali kɛ Essor la o ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Idriss Déby Itno ma u ko un parcours militaire riche ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn nin ma kofɔlen na Kɔrɔmɔrɔ ko nin ye dankɔrɔba dɔ taalen ye i da o kuma na ko nin hakilila jiginna jɔn ye Idriss Déby ye Idriss Déby Itno k'a bangena juin kalo dɔ senfɛ o tile 18 san 1952 a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ u ka dugu la u k'a ma ko Berdoba o kuma na ko k'a dɔn nin maa kofɔlen k'a bangena ye Kɔrɔmɔrɔ ko Idriss Déby Itno waati min na a ye bac sɔrɔ n'u k'a ma ko baccalauréat i k'a dɔn k'a y'i kunsi école min ma u k'a ma ko l'école des officiers min bɛ N'Djamena i k'a dɔn o bɛ Tchad yɛrɛ faaba k'o kofɔ o kuma na ko i k'a dɔn kalan kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na san 1976 san 1976 u b'a fɔ min ma ko licence de pilote professionnel i k'a dɔn ko
aye ika o jonjo ni ka o soro o kuma na ni ka ke spécialisé min ga baara ɲɛsinnen do pankuru bolili ma nka pankuru sugu jumɛn ko do minnu bɛ kɛlɛkɛcɛw ta ni ka taa n'u ye kɛlɛkɛ yɔrɔ o la Fadriba ko Idriss Déby Itno de ko de ye ko maa kofɔlen min filɛ i k'a dɔn k'a ye dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin i k'a dɔn u ka jamana ɲɛmaa dɔ ma u k'a ma ko Félix Malume ko ka se fɔ san 1979 n'o ye san 1900 i k'a dɔn 79 ye ko waati min na Idriss Déby segira ka na Tchad o kumana ko a kɔni ye wulikajɔ ni dɛmɛɲɔgɔnya baw ta ni ka ɲɛsin i k'a dɔn Tchad jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ma u k'a ma ko min ye Hissène Habré o kumana ko waati min na kulu dɔ wara wula n'o ye jɛkulu ye n'o ye kɛlɛkɛkulu ye san 1980 san 1980 dugu min n'u k'a ma ko n k'a fɔ kulu dɔ min n'u k'a ma ko Gungunni ODB ko o kumana ka wulikajɔ wula bɛɛ o baara ninnu senfɛ ko Idriss Déby Itno ko o kumana maa dɔ min lakodɔnna kosɛbɛ i k'a dɔn Tchad jamana a kɛlɛkɛcɛw olu ni ɲɔgɔn cɛ Idriss Déby ye i k'a dɔn k'a fɔ maa ye min bɛ k'a ye jɔyɔrɔbaw caman kɛ baw danaya dara ka i k'a dɔn ko san 1982 san 1982 ne k'a kɛ commandant ye min bɛ i k'a dɔn chef de force des armées ne ka o kofɔ o kalo ale tile 7 juin kalo 1982 Idriss Déby k'a ye dɛmɛɲɔgɔnyaba ta ka ɲɛsin i k'a dɔn Hissène Habré ale ma walasa i k'a dɔn wulikajɔw bɛ se ka kɛ o baaraw kɔnɔ nka ko o kumana don n'a nataw ani don bɛɛ n'a dugujɛ kan o k'a nana kɛ gɛlɛya ye u ni ɲɔgɔn cɛ Idriss Déby Itno o kumana k'a kɔni y'a ka wulikajɔ caman kɛ a ye kɛlɛw ni ka ni jɔyɔrɔbaw k'olu lasɔrɔ ka na kɛ colonel ye san 1983 san 1983 Idriss Déby Itno k'a ye k'a dɔn kalan fana kɛ école la u ko min ma ko école de guerre min bɛ interarmes ni ka o kofɔ san 1985 ka na bila 86 waati o la Faransi jamana o kɔnɔna na Fadriba ko nin maa kofɔlen filɛ waati min na a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ a seginnen kɔ ni ka bɔ Faransi jamana na Kɔrɔmuru ko danaya dara ka ni ka kɛ bilasiralikɛbaa ye a bɛ fɔ min ma ko conseiller min bɛ i k'a dɔn Hissène Habré ale yɛrɛ kɛrɛfɛ min bɛ défense ni sécurité k'o kow ɲɛnabɔ Fadriba ko san 1980 waati min bɛ tali kɛ Idriss Déby ale kɔni ye cɛsiribaw caman kɛ i k'a dɔn wulikajɔ fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka o kumana wolomasiri tabaw k'olu ninkura fiyɛ u la ani ko maa dɔ min ni kun tɛ a sɔ fiyewu jamana kunkanko kibaruya o la walima ka kɛlɛ bɔ i k'a dɔn k'i jɔ ni jamana ye i k'a dɔn ka jamana ni k'a kɔkɔrɔma don ko donsi ko Idriss Déby k'a ma siga o la nka o kumana kaw min bɛ tali kɛ i k'a dɔn jɔyɔrɔ kow ni gɛlɛya dɔw nana i k'a dɔn Hissène Habré ale ni Idriss Déby ale yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ san 1989 waati k'a kɛra wajibiya ma ni ka jamana bila ka taa Libi o kumana ka i k'a dɔn bisimila minɛ ye sanga damadɔ o kumana o san tɛmɛnenw kɔ k'a taara Sudankaw olu fana fɛ yen nɔ o k'a y'i to yen nɔ ni ka kulu dɔ sigi u ko min ma ko mouvement patriotique de salut n'a bɛ MPS ni ka o kofɔ décembre kalo san 1990 san 1990 o kumana ko ka bɛn ni Faransi yɛrɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ye min bɛ tali kɛ Idriss Déby Itno o kumana ko wulikajɔw kɔni kɛra ka muruti dɔw ni ka olu kɛ o kɛra sababu ye danga sigi i k'a dɔn Hissène Habré ale ka fanga o la waati min na o baara ninnu kɛra Fadriba ko Idriss Déby Itno o kumana k'a kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye yanni charte nationale o ka sigi sen kan waati min na o kow sigira sen kan i k'a dɔn k'a ye jamana ɲɛmaaya n'o ye i k'a dɔn Tchadikaw ye olu ka danaya ne ka o sɔrɔ k'a daminɛ kabi kalata minnu kɛra san 1996 san 2001 san 2011 san 2016 avril kalo san 2021 n'o ye san 2021 o jaabi ɲɛbila jaabiw yɛrɛ bɔlen kɔ ni ka a kɛ marshal n k'a fɔ a ka kɛ ɲɛmaa ye waati min na a yɛrɛ tun kɛra marshal ye kabi utukalo san 2020 dankɔrɔba k'a taar'i da Fadriba ko k'a ka kan an ka tasibila kɛ a ma a ka dɔn yala jɔnni ye Idriss Déby ye ko nin k'a dɔn olu bɛ na nin kan ani ka ɲɛfɔliw kɛ a kun ye min ye k'a ka kan a ka dɔn Idriss Déby min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛcɛ min don a dɔnnen kun don a kalannen kun don a la a dusu b'a la wa i k'a dɔn k'a fɔ a wulikajɔ a y'a kɛ a ma ɲɛ min kɔ fɔ a ni tora fasoko kelen o fana na Essor olu de ye k'a dɔn hakilinajigin kɛ Idriss Déby ko un parcours riche wallahi ali siga t'a la nɔgɔ kisɛ kelen t'a ka parcours la dankɔrɔba tabaya la dɛ Janjo naamu a fa kun ye baganmarala de ye wallahi baganmarala kojugu a mɔkɛ ma kɛ sɔrɔdasi ye ayi a fa ma kɛ sɔrɔdasi ye ancien den tɛ a ma taa Prytanée la ayi a ndɛrɛbɛ tɛ maa ɲɔgɔn sɔn nka a y'a ta in ta a kwadisi la cogo min a y'a laban ni o bonya n'o karama kelen ye ten a ko Alain Vocar ma
a ko k'ale donna daba de fɛ siga t'a la wa ale bɛ bɔ daba fɛ wallahi ale ko y'a fɔ a kɛra ten a ko maa min kun don kuma kun ka d'a ye or i n'a fɔ officiellement o kɔfɛ a bɛ baro minnu kɛ a ma taa kɛlɛ kɛnɛ kan ko président de la république don a taara kɛlɛ kɛnɛ kan ko chef suprême des armées chef suprême des armées mais ne ko anw fɛ yan nɔ n'i ye président ye chef suprême des armées awɔ i y'o ye i bɛ tila ka adjoint min fana sɔrɔ o fana ye armée mɔgɔ ye awɔ nka o n'a ta bɛɛ i tɛ taa Segu yɛrɛ ayi dɛ ka taa mun na Segu kɔfɛla mɛ nka n bɛ taa mun ɲini Segu n furu sigira n sen kan kaban n bɛ taa n yɛrɛ magwa mun na général Furuba a bɛ t'i magwa mun na Idriss Déby i ye furuya la ayi a kun tɛ se ka furu sɔrɔ koyi kojugu ka jamana mara ayiwa baasi tɛ wa a ka kɛlɛ ton ta b'a kun ye a yɛrɛ ye a banna k'a fɔ ko a y'a kɛ tan ayi ale yɛrɛ tun bɛ taa a bɛ jɛ k'a kɛ de a bɛ misali bɔ wa a bɛna don min na Guguni Wede i bila k'o min fɔ nin ye libikaw de tun b'o jigi kɔrɔ ka Tchad ci a ka gunt o guntu min filɛ Guguni Wede ka kulu de tun y'o ye libikaw de tun bɛ ka o dɛmɛ ka Tchad dawalo bɛɛ kɛ ka Tchad ko dabila ayiwa o maa fila tun bɛ yen Hissène Habré i bɔra k'o min fɔ nin ye dɔw y'a ɲininka ko munna k'a taara fara Hissène kan ko ka Guguni to yen k'a bɛɛ tun ye rébellion ye a ko Hissène o ta tun ye faso ko ye ko nka ko jamana wɛrɛ maaw de bɛ k'u hakilina kɛ ka Guguni dɛmɛ o kana Tchad ko mago sa k'ale b'a kɔrɔ dɔn ka faso dɛmɛna ale b'o dɛmɛ nka maa min ta fara juguw kan ka na faso ci k'ale t'o dɛmɛ siga t'a la a ka kɛlɛ kun ye nin ye ka ɲɛsin Guguni Wede ma dankɔrɔba kɛlɛ datura Guguni na Hissène Habré a ye o dɛmɛni min kɛ a y'a ye o fana ye sira fara o ka taabolo yɛlɛmana a taara n'a yɛrɛ ye pewu a segintɔ de seginna n'o ye awɔ kɛ k'a ka MPS di ni ko créer e dun ko cogo di a baara banna a bɛ misali bɔ a b'a bɔ wa fo ka diɲɛ wuli misali a bɛ référence bɔ fo jɔ don misali don farafinna bankun na nin ka walanda kan ka kalan wolomasiri taba kalanso bɛɛ la wallahi Allah a ye min kɛ Déby ka bɔ misigɛnɛdenya la wallahi ka laban ka diɲɛ kɛya fumala minɛ ni k'i ka jamana wa a tɛ se ka tiɲɛ fɔ kamisa den muso kun wali denw a bɛ tiɲɛ f'u ye n'a kamisa denw yɛrɛ kun bɛ siran a ɲɛ olu y'a k'u teri ye a bɛɛ n'Ala cɛ cɛ bɛɛ tɛ ko bɛɛ ta o de fɔra ko n'i ye maaw feere sɔngɔ kelen na ko mun de bɛ dɔ masa fa wallahi Allah nin ye sɔrɔdasi ye dɛ général de terrain maréchal de terrain awɔ quoi i sigilen to ko ka parce que carrière kɛla ou bien san cayara ko dɔ bɛ fara galan kan ayi o tɛ o ayi o tɛ a taara kɛ de ka na ni jamanadenw y'a kanu n'a ye anw ta ye stage dɛ formation de parachutage gonflement de garadi ni dɔwɛrɛ ma fara garadi la o yɛrɛ de b'o n'an ye masiri ta i ɲɛna i b'a fɔ k'an kelen bɛ taa jamana kuturu libéré sisan ja putere an ka taa an bɛ taa dɔɔni dɔɔni n'an bɛ taa an bɛ se nin ye misaliw ye n'i y'an ye ka walitaw tanu wallahi a dɔn na a daɲa na k'an yɛrɛw la n'i ye su tanutɔ ye a kun ye ɲɛnamaw ka baara kɛ i ka t'a la i k'a dɔn k'a fɔ le soft n bɛ soft ta a ko di i k'a dɔn ko min tun bɛ senna ko jamana dafiri min ko kun bɛna kɛ ka ɲɛsin fanga furancɛ fanga ma maa minnu kun nɔminɛnen don k'u kana bila la an kun b'o de nɔfɛ o de la n ko loi d'entente kan ka Arasa Bacili fana bila an y'o fɔ ntɛnɛn a barika Ala ye o ntɛnɛn kelen a bilara loi de foyi ma y'aw kɔ o y'o bila loi de dossier le contenu dossier vide voilà loi de foyi ma y'aw kɔ nka loi d'entente ma Arasa o bila loi de foyi ma y'aw kɔ o de y'u bila ni Ala ka jɛ ye sɛgɛsɛgɛli kɛra a banna papaga t'a kɔnɔ o tuma na k'u kana bila la pewu Adama Konate ni ale ka nɔbila sɛbɛn ye soft kɔnɔ bi ntɛnɛn don avril kalo tile 19 i k'a dɔn cour suprême min bɛ Mali la yan i k'a dɔn ko a kun jirala k'a fɔ ko min ye ninnu ka kiiri ko hakilina min taara ka ŋaniya ta k'u kana bila ko karila kuru kan ko k'o bɔ a la ayiwa procureur général Idrissa Arizo ko o kun y'o baara kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn ŋaniya sirilenw ma min ye i k'a dɔn ninnu ka kana bila ko ye hakaja maa minnu kun kɔfɔlen don dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Mohamed Yusufu Bacili Arasa Bacili ayiwa Vital Robert Diop ani Yusuf Kansayi fo ka taa se Mamadou Kone ani Agibu ninnu de kun kɔfɔlen don ko nɔminɛ bɛ ninnu kɔ dɔw yɛrɛ kun minɛna k'olu dɔ bɛrɛ la anw ka i k'a dɔn kamalennin tun b'o la koyi min ye Bubu ye yɛrɛkumabɔ dɔn ale y'o kɛ ka i yɛrɛ kisi waso dɔ ma wala o kumana min ye Adama Konate ye a ka fasiri o de ye nin ye a ko min ye maa minɛnenw ye n'u tun bɛ bolo la k'a sababu kɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli cakɛda o ka wuli ka jɔ o kun kɛra ka ɲɛsin nin maa kofɔlenw ma k'u minɛni ka t'u bila i k'a dɔn Bamakɔ kasobonba la ka mandat de dépôt ko k'o da o kɔ kan procureur sigidaba sabanan procureur i k'a dɔn ale ye i k'a dɔn wuli ka jɔw kɛ avocat minnu fana bɛ yen n'o ye ninnu ka lafasalikɛlaw ye u ko ko i ka kumana jalaki min ta an bɛ ka ninnu sɛgɛrɛ ko foyi ma ye u nɔ la ayiwa Bamakɔ cour d'appel olu ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn kɔnɔ ko wole don ko foyi tɛ
sɛbɛn kɔnɔ min ye dalu ye n'a bɛ ninnu nɔminɛ ko fɔ o kuma na i k'a dɔn k'a fɔ ko k'u kanabila o kuma na ko min ye u ka nɔminɛ k'a ka wuli ka b'u kɔ chambre d'accusation o y'o baaraw kɛ waati min na ka nɔminɛ wuli ka bɔ ninnu kɔ waati min na ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye mandat de dépôt min n'o kun ɲɛsinnen don ninnu ma ko juge d'instruction o ye kiiri tigilama dɔ ye ale fana ye yamaruya di ko ka ninnu kanabila ko ka u ka nɔminɛ wuli ka bɔ yen ko foyi ma y'u nɔ la o kuma na min ye i k'a dɔn u ka avocat dɔw ye minnu kan ka minnu bɛ ninnu lafasa olu y'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn kɔnɔna ko foyi t'a kɔnɔ k'a jira la k'u k'a dɔn clients ka labila ayiwa min ye i k'a dɔn procureur général ye Idrissa Arizo ko o de kun ye i bansa i k'a dɔn k'a fɔ ko k'a kɛ ko pourvoi cassation o ye u ka taabolo dɔ ye cour suprême ka taabolo ye o kumana ntɛnɛn don avril kalo tile 19 tɛmɛnen sa cour suprême Mali kɔnɔ yan o kumana o ye pourvoi cassation o fana y'o lafili ka o kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye procureur général ye min bɛ cour d'appel kɛrɛfɛ ayiwa k'a ka nin ko min filɛ k'a y'a ta ka ɲɛsin k'a dɔn sariya taabolo min ma n'o bɔra ka bɛn ni mars kalo tile 2 ye 2021 san na chambre d'accusation n'o y'a ɲini cour d'appel fɛ ko ka ninnu ka nɔminɛ wuli ka b'u kɔ ko sabu ko foyi ma ye u ka sɛbɛn kɔnɔ ko sɛbɛn ye gansan ye ko k'u kanabila o kumana nɔminɛ i k'a dɔn o kuma fɔlen waati min na ko nɔminɛ yɛrɛ tun bɛ mun kɔ ko ninnu kun labɛnnen don ko ka fanga ko k'o dafiri ka bisibasa don furancɛ fanga u ka taabolo la ko bɛn ni bɛnbɛn ko k'o kɛ ka taa gouvernement juguya la ninnu ka nɔminɛ bɛɛ filɛ nin ye nka sɛbɛnw kɔnɔ Papa Muja o ma ye yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko ŋaniya sirila cour suprême fɛ ayiwa an ka jamana kɔnɔ yan k'a fɔ ko min ye k'a dɔn nin ko in ye k'a ka ban ten sa ka sabu kɛ a bisibasa cayara a koba kuntan n'a don ka bɔ o cayara ayiwa ko nin tɔgɔ min tun bɛ nin ko in na ko jamana dafiri ni jamana ɲagami ayiwa ko o kun ŋaniya bɛ ninnu kɔnɔ k'u tun bɛ k'o fari de da ayiwa ko sisan sa i k'a dɔn ko k'a jibina min kun dara ninnu na k'u kora k'u jɛ sisan o kumana k'u seginna u ka hakɛ kɔnɔ u seginna u ka danbe ani u ka hɔrɔnya kɔnɔna la ayiwa ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko janfa k'a tun fɔra ko ninnu min'o de kɛ o kumana ko min ye o janfa ko ye sa ayiwa ko a na kɛ o ma kɛ tiɲɛ ye ko Bubu Sise ale ye i k'a dɔn k'a fɔ a n'a maa minnu kun nɔminɛlen don a kɔ sa ayiwa ko a jirala k'a fɔ k'u seginna u ka hakɛ la u ka danbe seginn'u ma Adama Konate ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ sɔftu kɔnɔ u ka bidon bɔli don janɲɔ ma sa an bɛ sɔftu fo yɔrɔ jɔ taa kuma sera dɛ an bɛ taa sugu la ka sɔrɔ ka na a ye ɲama kafé Niger ni Ala ka jɛ ye a mine filɛ Niger da la nka sunkalo n'a kana Ala ka n'i ci Ala ka n'i ci fo sun ka tigɛ dɛ fo 18 wala ma suguri dun ma tile binnen Bamakɔ n'a lamini la awɔ a n'a tɛnkudugu nka a ka hakili to danfara la danfara min bɛ Bamakɔ n'a lamini ni ɲɔgɔn cɛ o ye Kayikaw oh voilà u kana u ta tigɛ an ta fɛ dɛ cross axe n'a a ka mɔɔw ani Jibi Sakɔ ninnu u k'u hakili to danfara la dɛ danfara min bɛ Faba ni yɔrɔ ninnu cɛ ani Ɲɔrɔnkaw voilà c'est comme ça an ka taa Siribe o kuma Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn min bɛ tali kɛ fasiri sɛbɛn min nouvelle réveil ale kuma bɛɛ ko le Mali ne mérite plus la ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable est-ce que Mali yɛrɛ bɛ a ka nin attendez ko lever de la suspension des explantations du bois ka yaafuma la yamaruya di mɔɔw ma maa minnu ye yiri tigɛlaw ye cogo min ma n'u ja u k'a tigɛ o k'a tigɛ cogo min ma n'u ja madame Bernadette Keita k'ale ka baara kɛ fo n ka dɔ bolo y'an ka so kɔnɔ mangoro la Fatiri i k'a dɔn k'a fɔ nouvelle réveil kumanen don a ko nin kɛra filiba ye fili min bɔra ministre min ɲɛsinnen don an ka sigida ani k'a dɔn k'a fɔ sigida bada o yiriwa kunkanko kibaruya a Kɔrɔmɔrɔ ko nin kɔni musolaka in na a bɛ madame Keita Bernadette ko fɔ a ka kumana k'a filɛ nin ye ne ka décision min n'o ye décision numéro 00117 ministère de l'environnement de l'assainissement et du développement durable tɛgɛnɔ bila la décision min na mars kalo nka fɔ a ye i k'a dɔn kalo tile 31 san 2021 ni ministre kofɔlen min filɛ n'a bɛ Keita lakaw ka i k'a dɔn k'a fɔ madame Bernadette ko fɔ k'a filɛ nin ye ne ka yamaruya di yiritigɛbaw ma Mali yiritigɛbaw i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu b'an ka kungo ko ban pewu ka gɛlɛya lanati ka taa i k'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ dabila a ko ministre ye yamaruya di dɛ Madiba y'i kanto k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ nouvelle réveil la ko ka bɛn ni i k'a dɔn k'a fɔ yiritigɛ jugu min n'o tun bɛ kɛ ministre dɔ tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ environnement
environnement assainissement kuna n'a banga sigida ni ka do sigida yiriwale kunga kibara nyafo i ka do abi talike Hussein Amion Gindola o kale kunye anaka jamakulu uye jatimne kemme kalo do seve samba fla ani mugan san ni ka ka do sariya kise do bo ko kuma ateku cheshila ati yamaria mashi bulu bela jile ka yiri tigele ka i ka do atike kunve ko jo odriba ko wati mina ni decision tra ministry fe no bi talike Hussein Amion Gindo kuma mina ale be nyoro ko folina o kuma ko bara ngoni ko ka do ka fo chama mbora alla nga ko i ka do ka fo ministry kura min be na bi madame Bernadette Keita ko fo aka flene ni ka yamaria di ka do ka fo predateur ma no ye yiri tige bawye Bernadette wala minu no olu banga jamana konnana korombo o kuma ku ka yiri ko ka tige baw sabu decision min no kumbe ubali tare kisa min no kumbe ubali i ka do ko Bernadette ye danzigi ola ni ka fo ko yamaria be ubolo ko ka soro ama kololo ni ka jatimine de ndriba ko min bi talike madame Bernadette Keita ministre min nyashine do sigida ni sigida kunga kibara nyana bolima environnement et développement durable i ka do ni yere ni ministre so to taka jatimine a korombo ko kuma ko lu ka songat yamaria di ni ka fo yiri ko ka tige ni ko bampew a ko kuma ko ye jigitike baye o kuma ko akilla jigina sare kisa intara mungama korombo ko kuma ko yiri bi ka tige jugo mina nga jamana ngono ka bita hectare sigiro ma million bisaba ani flala i ka do jamana ngonna na ni wuli ka jo kuma ke o kuma ko de ato Hussein Amion Gindo na ka chedew olu kunye danzigi kwen ngo na ko ka jatimne kala i ka do ko ka soro mali yere yiriwe no ye hectare ye i ka do mi yere banye doni munu ni ma bitegi disi gushinoyi ka fo ye fore nyumanye mi i ka do ka fo hectare million tan ani wolofla doro o kuma kambe doni mine ko bi min ye madame Bernadette Keita ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable yela kuma ko munye ablani wale na munya ke sababu ye ka yamaria di wala sa nun ka ta i ka do ka fo anga kolo fakolo banda ni ko bela jele tige ne ka i ka do abla o nyingali mi ngoni ngera ko une erreur qu'elle ne devrait pas commettre le temps nous édifiera plus eka okmana uka yamara duma uka tigo sago okmana onga irila ka usila tunu ndo ni yasake afofleni de yiri ko bana otiji mana ko bane onga irila ka usila tunu otiji mana de bane nu ni irila ka bana o jako nale o hina de bane hali na bi ke decision wuli kun a wula hakilna mun ku mun ngama ka nyefo aka ta ate biro ko kele ndia ki da biro la do awo ka nyana bodro ko mabe bo biro la abena la che jiribe turu biro ko na ki da biro la ka decision ka signature ke ka la wuli ay krofuna wero yaye ka fo ko wuli ga jobi ka ske ko parce que ko ni yaye ko ni decision boray parce que ko decision kumbe ko na fatala decision kumbe na fatala yelaw munu labene ko bla o barala o kuma o ministre so joda jmei o be datu ko ni decision boray ni decision be na fatala yiri bi katike ni decision yere boray do ni decision boray barakela o fana na fatolu lu fana be boy Aujourd'hui, le titre est que le Mali ne mérite plus la ministre de l'Environnement, de l'Assainissement et du Développement. Wallahi Mali ne manga. Mauma beni kanu na unga jamana ka jakungo kanu na nyi. Sabu jiri tige be hine tanya kufo. Jiri be hine de kufo. Nema aniji. Aiwa ni jiri te. Sahili kungo be kana jinye dongo do ka gere auna. Aun yere ba la ka mi fereke ko kotoro mabo jaja ministry dobina mimbe o tege mine kana we fo dugo kono. Wa predateur asuka cha Chinois jamano be Indonesia jamano be Chinois tiga ba farafina jiri be la yiri bebe katika kata jamana ni sigi njogena kasoro jamana kele do ka ministry so krengerene min nyeshine do ni barakama wakai marabolo famvela ina ya jira la ka fo ko adaka bana ko dama de biga ke si wa fe ko ta kele wuli wa fire fled fire be bampe garalo fured Allah na kiya fured o wagadu ta fured wagadu fured o masega tai jadi mawo yo minana o mini mi bambulo an rebe ko to ta chen ko nango ko samet na mwadi me oni yamara yara tira ko uka a susukata samet na ta juillet la ute samia ko yara da awo atobe ke amadu tu yefere andi bala ka fo lala una jabili ni nyefolu ke même si en tout état de cause akakangoni kalotani senge ministre nundo te ya agata agata na kalotani senge bana le kata noteni monga irila ka osila tunu awo abanga irila ka osila tunu bismillah mamuno be sharia be no be ka tige usago no dungalo ko mafenya yani ka fenge mimbe o ka fenya na no tochien abarka ala ko malika dide wanunu be de faso kanumbawi faso jolaw de nale nieta bangata ala ka ambe sababu amin ya allah
janyo masa men nouvelle horizon ta ni nouvelle horizon ta sa ikado ka fo jarima utu ko tarazole da ikado jonina e be yoro so cercle fe kunungo uye maw bali kala na ko ka demison blaga ta so ka kangari da masa uye ko ni chewo che ide blaga ta kala na itafla ne kungo afura mena afura mena ala kuri mara kufo abe danderesu mara kufo abe ngi nyininga koromoro abe yoro chaman kufo Sikaso mara la ko farati glonedu wa kuchala biti ku ye kalanso do datugu ye kaba yoroso kuchala regiona ala ka ko nyoko ya ambe igado kota klona du Bamako ya jugu be usago soro la jamana la kana kelengele on ansigile nu ye kuluba mine domi akobe mine sebe yodo ni ala sonama nota forao parce que munu mbesa olle satawe mais munu mbesa Mali fanwaraw fe koromro olu be inafo abinafo ni kafsaniye nyame ya Musa Kamara ga livre kono awo lakana reti yu ni kafsaniye koni ni be blabla le do ayre bi ka sabu ke lakana ti umana sidati bien tiga fo Bamako ya ni lakana be na be kewa ango ga be ke koroni chamanje marabulu langa Bamako ere fa ba kono yano fo kidal kuranna amakewa oba jira ka fo ko mashima kishi wa gulo masiri tawo ko ni ma on bulu ado labene jole de nymango dando de wallahi Allah na ke wale de sa bismillah saha yoroso janyo masa amta yoroso kunungo ko kuma na kuye kalande ombale kalana e kakangare shinye de masawiye femi jadi mawye ku be motoka boulevest enflaudo kuma na ku shurula ni buguda ko fole ka no e joni naye alebe yoroso cercle fe kalande munu tumbe kalanzo kono no e klasi uya nyinu lu fe ku ka bo kataso utna ikado te bonefe ku ka bo kataso ka kalanzo datugu wa mashika na nori da kalanzo kono tuguni wakaklaga kangare shinye kalande masawi nu ye chewe che dem ne kalanzo la eno okmana ni de abeta fulani kunguru okmana ni kangare de shiena kakla ka jira ikado kalangara mogola aywa ko mashi kana ikado nori da ikado ni roko folena ado yafsa atamaye kabu ye nunu nali kungango kiwara me mishebe marfa ko sintege ni kulaba misheta ila kare mugu ya ate marfa do ate marfa tikido marfa daburu ka boblondai okmana mishe o donka soro marfa masama Monsieur Famo équation équilibrée non équilibrée il doit si de soja mala jago églida b élément b on va le corps il me comprend trois parties en mathématiques ko ano philosophie no biologie anya peuple ka fata mai ni ala ka joy ala monsieur ta ala ka ko nyenno ya wallahi monsieur mami amabo abiga ka doni de di walde ma ka doni de walde ko no kara kara ibulo ala la kira asiro la ita faraba ki ku kata so misi dondo e biye dondo e sini o kuma mi yanga kuna foni yanya soro sira min ve ko kabi ni genya shegi wati ikado marama vetiki do nana kana ikado daga sigini dugu indala ka shuru buguda inkonnala aywa ku do ne wati mina uyu kile kalanzo de la ikado buguda in kalanzo no e lokol soyi kata klasi u kelengele ndatugu aywa ka jira ka fogo kalande be kata so ko kalanti ke yanno ko ni kalawon kala keto e be ko de alqur'ane kalani ko note ko yahudiya kala ni ikado eto kalama ayiko teke ya fiu o kuma jadi mao o kuma ku ye kangar de chien de masa fona ye ko nu ye cheoche de ka sibiri da ikado ka fo kalanzola sibiri ka jadori nongonye ka te ku ila ita fulani kunguru o kuma ko beki de mineso shere u ka fola u ko ni yoro ngoni ko terrorist no jatike wale ke batiki la mawi ku sako nu dungo de beni yoro na ku bugune doe ikado ka fo ko ali jatetu la hagetu la aywa ko ka sabu ga ngawulo masiri taba kelente baga ikado ka fo ko ningeme ni sigida mawo olu sigi nyonye aywa u jorona ko ubode kono sanga ani wati ute ikado yere sagula atekula ku yere sagoke faso fana nyina ne duko ku kebolo ko veto fenye ulo masiri taba munungangu kana olu kembe ka fsa atama ini ku twe o kuma ko ve miye ni ndashi en fulo ikwe ko ni ke wole masina ka ken yoro ko fole na iba ka fo ko jatemina ulu ye fe minjira o de ka fo ko kalanso keme wulonfla o de datugule do anga jamana kono yanno wa minye jadi mawye olu de nyekini do kakeni yoro ko fole beka ani dine ko gelentigiu o kuma na fe minye karo ka fo ko olu koni nu tara ni yoro nuna ku bisinga tasuma ere bla do la ka bela jile sogono minenge kene mamne ka ika do kalanzo ere beke burije ka jira ka fo ko ni olu ka dusuma kasai a woro blanjila fana yo ye kwe o ka mero mine ko bi jamana kanga fe volo minge ukanga hamini ka miri jamana ere kalanga sigi kana akechugola
marabolo bɛɛ lajɛlen ka kanabila sɔrɔ ani k'a dɔn magoɲɛ cakɛda olu ka segin ka taa jamana marabolo bɛɛ lajɛlen na k'o de kan ka kɛ marakɛbaaw ka hami fɔlɔfɔlɔ n'u ka kɛta fɔlɔfɔlɔ ye bi ko nka k'o tɛ dɛ ayiwa ko min ye lakana ye ani jɔyɔrɔ ɲini ni jɔsen labɛn comité d'orientation ko stratégique pour l'appui institutionnel politique e tubabu ka gari sa wa bɛɛ lajɛlen bɛ taa Bamakɔ yan a bɛɛ bɛ fɛn kelen nɔfɛ a tila bɛɛ ye Bamakɔ ye Bamakɔ de tɛ Mali ye association Bamakɔ de ye Mali ye o bɛɛ bɛ yan Bamakɔ dɔrɔn de ye Mali ye ɲinɛ yɛrɛ kɛlen don k'a fɔ ko n'i bɔra Bamakɔ Mali tɔ bɛ yen Mali tɔ tɛ yen n'i bɔra Bamakɔ i bɔra Mali bɛ sigi a kulu bɛɛ lajɛlen f'i ka se kɔrɔfɔ la i ka se dɛmu na i ka se ɲɛfɔli la i ka se n k'i ɲininka k'a fɔ maa bɛ n kɔ yan fɛ a bɛ n kɔ yan premier ministre ka kulu dɔ bɛ sigi yan fɛ kulu wɛrɛ bɛ sigi yan réforme institutionnelle an bɛ tila nin bɛɛ la ka tiɲɛ fɔ Yoroso i bɛ bɔ yan 9h 15h b'a sɔrɔ i bɛ yen n ko an bɛ tila nin bɛɛ la ka tiɲɛ fɔ wallahi an bɛ ɲɔgɔn malasala ni falise buta la an bɛ tila nin bɛɛ la ka tiɲɛ fɔ nin bɛɛ ye manamana de ye awɔ nka ala ka lakale si d'an ma o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ lakana ye o ka ta ka kalanko sɛgɛrɛ ka kalanso olu ka bila sen kan kalankaramɔgɔw yɛrɛ fana kan ka lakana ayiwa k'u kɔni i k'a dɔn kalanso ani kalandenw ni kalankaramɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don maa bɔnɛnenw ye an ka denmisɛn miliyɔn caman de bɛ yen olu bɛɛ dɛsɛlen don ka taa kalan na u ka sini ɲɛsigi donnen filɛ ngalama na ni k'u ka latigɛ k'a tiɲɛ ka b'u ka dendaniya la o kumana min ye u ka sini ani u ka hɛrɛ o bɛɛ minɛnen don k'o dɔ bɛrɛ la k'a sabu kɛ k'o bɛɛ tiɲɛnen don u ma ayiwa min ye i k'a dɔn kalansow ye olu datugulen don kalandenw bɛ so ka kan ka kangari siɲɛ kalanden masaw ye kalankaramɔgɔw olu y'a fisaya taama ye o kumana min ye i k'a dɔn laseli olu kɛra agence nationale des nations unies olu y'a jira k'a fɔ minnu ɲɛsinnen don kalanko koɲɛ ɲɛnabɔ ma ko olu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ nimisa yɔrɔ ye min ye u bɔnɛma yɔrɔ ye min ye o de ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn kalanko ye olu ka kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko Mali kalanso i k'a dɔn 770 bɛɛ de datugulen don o ye minnu lakodɔnnen don jamana camancɛ marabolo i k'a dɔn o fanfɛlaw dɔrɔn na o ye camancɛ ye o ye diɲɛ tɔnbaw ka jateminɛ ye u ko min lakodɔnnen don 770 o de datugulen don o kumana min ye jamana yɛrɛ a camancɛ marabolo kɔnɔna la ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ a dɔw ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn kalanso caman ye a 100 caman fana bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen dɛsɛ bɛ ka i k'a dɔn nɔɔri da k'a sabu kɛ lakanabaliya ye ayiwa ko jango nin fanba yɛrɛ bɛɛ yɔrɔ min na o de ye Moti marabolo kɔnɔna ye yen kɔni a ka ca ye de o tumana min ye i k'a dɔn Mahamani Ture ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye janjo masa an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli don ka ko ɲɛ nɔgɔya tɛnɛnkun Yuwaru an b'a fɔ an bɛ segin a kan Mopti bakɔfɛla a bɛ kuma janbɔ a bɛ waati janbɔ olu sigida denw bɛ minɛ kɔnɔ hali ni maa ninnu bɛna ka na sanni kɛ dugu kɔnɔ k'u sago n'u dungɔ kɛ ka baro kɛ maaw fɛ ka taa nka i tɛ se k'a f'u ma ko nin ye karisa ye i b'a ko bakɔfɛ maaw Moti kɔnɔ wa ko n'i ye dɔrɔmɛ 10 bɔ ka kulun ta dɔrɔn ka ba tigɛ i bɔra Mali kɔnɔ sabu Mali sariya tɛ boli kan i tɛ Mali faama ye i tɛ Mali ka taabolo i tɛ Mali ko kuma mɛn o ka jan si y'an kɔrɔ ba tigɛ dɔrɔn wallahi si bɛlɛnin cɛ a ka bɛlɛnin cɛ san bɛlɛnin cɛ janginɛ ninnu ka dugu ka ba tigɛ dɔrɔn k'i kunsi pondori ma Ala a bɛ waati jan bɔ o Kɔrɔmɔrɔ a bɛ waati jan bɔ wa don o don a bɛ ka fɔ wa Kayi marabolo fana a bɛ ka sɛnsɛn ka na ye Kulukɔrɔ marabolo a bɛ se a tɔ yɔrɔ jumɛn Bamakɔ ni Kati wa o kuma indépendant an bɛ ale ta Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn waati kurun kama an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ commune 4 na a ko ma nɔgɔ dɛ an ka jamana ko natɔ ta a ko filɛ dɛ ni mugurila ni sama natɔ i bɛna sɔrɔ sama sen kelen karilen don Ala ka ko ɲɛ nɔgɔya i k'a dɔn min bɛ tali kɛ indépendant ale kuma mɛn Kɔrɔmɔrɔ min n'o bɛ tali kɛ fonctionnaire dɔw la ko olu laban bɛna commune 4 na i k'a dɔn a maire n'a ka jamakulu ni k'u wele bɔgɔ jeninen kan k'a sababu kɛ k'u kɔni bannen don ne kan i k'a dɔn k'a fɔ jamana sariya ni k'o sɔsɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni indépendant ale ka ɲɛfɔla Sori Ibrahima Kulubali ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko fonctionnaire 8 Kɔrɔmɔrɔ k'olu kɔni mitira ne k'olu bila i k'a dɔn k'a fɔ commune 4 na o mairie o la administration générale la walasa ka bɛn ni jamana ka baara o ye o ko kabini maa kofɔlen ninnu nana fɔ ka se bi ma commune 4 maire ani k'a dɔn k'a fɔ n'a ka conseil communal a ko ninnu bannen don ne ka kala don ɲina ka bɛn ni ninnu ka i k'a dɔn sɛbɛnkisɛ ye ko k'a sɔrɔ jamana fonctionnaire de don parce que b'a ko décision min n'o ye décision 2019 0015 157 min ni i k'a dɔn k'a fɔ a bolonɔbilala ministériso yɛrɛ fɛ min ɲɛsinnen don mara ni mara cɛman bɔli kunkan kibaruya ɲɛnabɔli o ma o ko ni maa kofɔlen ninnu k'u mitira ne ka na commune 4 mairie
kɔnɔ walasa k'u ka baaraw ne ka o daminɛ waati min na u mitira ka se fɔ bima kabi k'a dɔn k'a fɔ u mitira fɔ ka se bi ko maire min bɛ commune 4 kunna i k'a dɔn n'a ka jamakulu k'olu kɛn tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn ni a ye ko k'a sɔrɔ jamana de y'u bila ka na i k'a dɔn baara kɔnɔna na ani walasa u bɛ se ka sigida denw olu mako ɲɛnabɔ cogo min na Fadiriba y'i kanto k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko kuma ko caman wulila k'i jɔ biro min n'o b'i k'a dɔn syndicat biro yɛrɛ kofɔ n'o ye syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales n'a bɛ Sentrake kofɔ olu ye wulikajɔ caman kɛ i k'a dɔn walasa maa kofɔlen ninnu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na nka ko maire min n'o ye commune 4 n'a maire u k'a ma ko Adama Berete Hakɛto ɲini Adama Berete o kumana ko a ko ale bilama a n'a ka jamakulu olu tɛ ninnu kɛ ka prise de service kɛ sabu musaka min bɛ di u ma k'a bɛ bɔ olu ka budget communal de kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin maa kofɔlen ninnu na fonctionnaire de collectivité territoriale u bila kun ka na i k'a dɔn sigida denw mako bɛ se ka laɲɛnabɔ cogo min na ministre min n'o fana ɲɛsinnen don mara ni mara cɛman bɔli ma nin maa seeki k'o ye bataki sɛbɛn ka ci o ma o ko ministre kɔni ye i k'a dɔn lettre jaabi k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ tigɛ teliya la n'a fɔ Adama Berete n'a ka jamakulu commune 4 na k'u ka fɛɛrɛ tigɛ ka mɔɔw bila u ka hakɛ kɔnɔ Fadiriba ko min bɛ tali kɛ nin maa kofɔlen ninnu na k'olu dabali yɛrɛ banga ye min ye i b'a ye k'a fɔ an ka jamana dɛmɛɲɔgɔnya bɛ ta ka ɲɛsin miiriw ma sabu ko min bɛ tali kɛ miliyari sigiyɔrɔma 7 i k'a dɔn ko o kɔni dira i k'a dɔn nin collectivité ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnena kulu fɛ kulu min n'u k'a ma ko fond national d'appui aux collectivités territoriales n'a bɛ FENAC kofɔ san 2021 i k'a dɔn ko Fawari 6 milliards 7 milliards de dira 2021 kama nka 6 milliards de dira 2020 na ko yala collectivité bɛ se ka dɛsɛ cogo di k'a ka mɔgɔw i k'a dɔn k'u ta en charge olu b'a fɔ ko wari ko fɔ dɛ olu attendez une thèse d'autant plus surprenante qu'à la date du 14 décembre gouvernement Mali ko ye i k'a dɔn k'a fɔ un montant de 7 milliards un montant de 7 milliards, la dotation d'appui au fonctionnement des collectivités territoriales. Fonds national d'appui aux collectivités. Parce que nous, nous avons comme c'est tout mina. Ami bodro nous makuna jaw bi fomba weli. C'est pour que indépendant à votre gomi. Koromoro ikado ko milliard wolonvlan. O de dira umaku deme ikado ko yela commune nana maire. Ko jama kulu mi bisega ale bisega banchori kan fonctionnaire nun kofo. O maku ka avocat no fonctionnaire nga avocat yi. Ulu kon kelu ka wulika joke. Nu fonctionnaire nu yere ko ye chemogo jatigi Traoré, Adama Jara, Gausu Fofana, Adama Boare, Astan Touré, Aminata Traoré, Fatimata El Jara and Aminata Sangare ko numblara kana jamana ka mutation ko maire ko te prise de service ke commune nana konana ko asabo ko amusaka te ubulu ala kana musaka no ya rabbi ya ala kana no awo ko ga soro nunu ko kabi jouer kalo fo bi u ka sara doro be maduma dutigu do dematigu wa jamana fonctionnaire de collectivité territoriale ni do o yɛrɛ sago kɛ mbɛ Malila fo ka Mali sa tɛ ɲɛ sɔrɔ n'an bɔra mairie ku fonctionnaire la a bɛna kɛ dugu bɛɛ n'a ka fonctionnaire de chef de village wa mɛ min f'i ɲɛna ka hakɛ to senna tan ɲɔgɔn hakɛ ta k'a to senna wallahi jamana b'a si kɛ ayiwa a kɔni n'an ma ɲɔgɔn ka hakɛ gasi sigi wallahi jamana in b'a si kɛ tan denbaya tigi e yɛrɛ ni Ala cɛ n'a tɛna taa talata ta a tɛna taa suyɛni kɛ a bɛ taa don dajugu fɛ hali ni deli de don a n'a nege bɔ maaw la a minɛ i yɛrɛ ma dɔrɔn minɛ i yɛrɛ ma bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ o a minɛ i yɛrɛ ma dɔrɔn maa bɛ nin kɛ nitigi ɲɔgɔn na ko wa o de ka d'a dɔw ye ka sebaaya jira nka sebaaya ka kɛ maa dɔw ka lebu n'u ka malo kan an y'an ta jira Ala la jamana ko in bi cogo min k'an to ɲɔgɔn hakɛ ta ni ɲɔgɔn jurumu ta la wallahi an sago ye min ye yɛrɛ ko aw k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ tigɛkɛ b'olu la sa titeli b'a fɔ ni titeli de bɛna a ta ka d'u ma a k'a ta ka d'u ma kɛ maire b'a yɛrɛ sago la titeli b'a yɛrɛ sago la bɛɛ bɛ yɛrɛ sago kɛ la jamana kelen kɔnɔ ko jamana ka ɲɛtaa ka sabati fanga tɛ sira fanga ye k'u tɛrɛ jɔyɔrɔ tɛ duguma maa tɛ sira fanga yɛrɛ y'a yɛrɛ bɔ da la duguma maa mago tɛ sanfɛ maa bonya ayiwa n'o tɛ debi taar'i da nka saya man jugu fo dɔn bɛ n kɔ jɔn bɛ n kɔ a jigi sigilen don a denkɛ dɔ bɛ anw fɛ yan k'an dɛmɛ an ka faso kumabɔ kɛlɛ la dɔw yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ kan yen nɔ o fana tun bɛ k'u ka faso kumabɔ anw taw denw bɛ i k'a dɔn Faransi u bɛ kalan na olu taara école militaire baw a tɛ ban san 7 kalan o burusi bɛ o dɔw bolo o tɛ tila janko o kana ka taa terrain kan o misikinɛ dennin minnu bɛ na sa n'olu bɛ bɔ i k'a dɔn kalo 6 kalo 8 san 1 formation na u b'olu de kɔgɔbali bila ka taa ka t'olu di wayew ma maa fa wayew anw tun ye loi d'entente demandé o ma sɔrɔ mais loi de foyi ma y'aw kɔ
o ye anw ka voilà o ye l'essentiel Arasa Bachiri libération en toute fraternité voilà on tout monde ne fait mais u ye fɛn min kɛ c'est-à-dire Arasa tulukalatigi u kun ka to tulukala ka k'a kun parce que ni tulukala b'i kun réflexion bɛ éparpillée mais ni i kun dira réflexion bɛ concentrée de u ye kojugu wuli dɛ Arasa kungana de ka jugu n'a tulukalatigi ye ala la kira Arasa kungana o de ka jugu n'a Arasa tulukalatigi ye u k'u farati ala k'an o kuna janjo an bɛɛ bi taa ɲɔngiri yan sabu waati nani jɔ Kromoro waati kuruna kosɛbɛ CVGR la colonel Abdoulaye Magalo ala fana bɛ k'an lajɛ ani k'a dɔn k'a fɔ min ye madame Kulibali ye o kumana Madeleine Mayiga an bɛ CVGR cakɛlaw kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen fo CNT kɔnɔna na honorable Fuseni Watara bɛ yen a n'a furumuso i k'a dɔn k'a fɔ madame Watara Astan Dambele an b'a fana fo kɛnɛ kɔnɔna na nin sanga na Sori i k'a dɔn k'a fɔ Kaba Jakite k'a bɛɛ ale fana fo fo y'a fɔ i k'a dɔn CNT kɔnɔ nin waati na ka CNT maa bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ Bataki dɔ b'i bolo k'o kɔnɔ kunkan ko lase Bataki a kɔnɔ kuma bɛ fɛn min ko fɔ e tubabu mɔridinɛ ma olu ka laseli ye i k'a dɔn k'a fɔ ko serentɛnda min bɛ église auto Afrique o kofɔ ani i k'a dɔn Europe a fo ka taa se Amérique ma ayiwa apôtre Charles Passo n'u ko ale ma ko auto ale kɛlen don ka kunbɛnba labɛn kunbɛnba min n'a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw ka chrétien ɲɛf'u ye ni k'u tuubi ka taa i k'a dɔn tubabu mɔridinɛ fana ma ayiwa o bɛna kɛ Bamakɔ yan nɔ ayiwa fɛn min i k'a dɔn kumasen yɛrɛ bɛ tali kɛ min kan ko ne dolo kan ka manamana n'o ye mon étoile doit briller o bɛ Matthieu 2 i k'a dɔn verset 2 o kɔnɔna la ayiwa fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ye min kunbɛn bɛna kɛ yɔrɔ min o de ye Lafiyabugu ntolanci kɛnɛ min bɛ yen n'o ye terrain Saba ye ayiwa fana tɛmɛnen kɔ a bɛna kɛ ka bɛn ni jumadon ye avril kalo tile 30 ka taa bila karidon mai kalo tile 2 la ayiwa ko min tile 3 o labɛnw kɔnɔna la an n'a ala ka masaya n'a ka sebaya ko an na o ye ani dakamana ko minnu bɛ yen ni Alahu Taala yɛrɛ bɛ se k'o kɛ fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ hakilina ɲumanw ani bayɛlɛma min bɛ se ka don maaninfin ka latigɛ la k'a sabu kɛ alabato ani i k'a dɔn ala deliw ye ayiwa min ye i k'a dɔn nin ko ye sa n'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ banajugu kɛn bɛ k'e sɔrɔ i kamana gannen don n'a ye k'i ka se nin kɛnɛ kan muso minnu bɛ den ɲini na ni denko gɛlɛya bɛ olu kan ani maa minnu bɛ yen ni jinɛjugu ni kunnafɛn wɛrɛw bɛ olu kɔ k'u ka wuli ka se nin kɛnɛ kan fo ka taa se maa minnu ni ala ye nɔrɔ duga ka bɔ olu ka yeli ma ani i k'a dɔn minnu fana n'olu tulo gɛrɛnen don fo ka taa se maa minnu mulukulen don fo ani i k'a dɔn ɲɛɲini ani dabalijugu ni suya tan bɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i jija ka se nin kɛnɛ kan muso minnu bɛ yen n'olu bɛ furu ɲini na ani i k'a dɔn ɲɛmaa minnu bɛ jɔyɔrɔ ɲini na fo ka taa se ala i k'a dɔn k'a fɔ ala ka ci olu lasebaaw ni ala yɛrɛ a ka ko dɛmɛbaaw ma o cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ka wuli ka se kɛnɛ kan ani maa minnu bɛ yen n'o sɔrɔ busonbaw ye fo ka taa se i k'a dɔn diɲɛ magobatigiw ni disibaw ma ani julaw i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko fɔ k'aw bɛɛ ka jija ka se kɛnɛ kan ayiwa min ye tile 3 in n'o tɛmɛna ni ala deli ni bato mana kɛ i k'a dɔn k'aw na da ala ka masaya la k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn maaninfin i ka latigɛ a tɛ to a cogo la a bɛ se ka yɛlɛma waati bɛɛ lajɛlen na ayiwa fɛn min i k'a dɔn chargé de communication ale ka laseli ye nin ye n'o ye pasteur Mardoche ye ka faamuyali ko ɲuman k'o da ni laseli in kan tubarikala o kumana an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ k'a fɔ ko ala ka tile hɛrɛ di ani ala ka suntigɛ waati ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman da bɛɛ lajɛlen ma shukran ala k'o dugawu minɛ merci Sidibe